konna la ida la foko attaque saba kon tara kanya fi mali fini dugu konima kurantiga babal okum konna la miye ka edem koni nyamogo fale o kon to froy ni musa mara koni kuma kan Bamako ayela ka fo ko mi ye wari koni fobe o koni bonne be Bamako konna la ambali ma o absimla yi anga bidon kibaru keneka kiwara fala o betal ke mi ye la kana baliya yi tarata do mi kuye octobre kalo kile sabay ayela ka fo ko Bamako wala sabatara kan fini dugu koni segere e wa okum konna la mi ye dirpa nyam koni o colonel major Suleiman Damele ayela kon boraka la sedo ke wala tem jabrani sanfe ayela ka fo ko mi ye octobre kalo kile sabay ko Bamako wala sabakon tara kan fini dugu koni segere wa ayela ka fo fana aka kuma konna la ko ni Bamako wala ngira koni masro do wala fe mi ye mali ale ni ministre ngo ko nuga bara koni jole ka ko nu o wakati fo bi gelya do koni sera anga fintu la ka koni ma wa ya ila ka fo ko mi ye ministre koni ka takali ulu koni wa minata ka bo mali kan chama koni konala o kun konala mi ye mali ulu kon segina ka ta o kanu na ka ta ye ko o daga yoro ina fo o ko sabu ber menaka wa ko o bara nunu konna o kun folo koni no gara ko bara konna na gelya do konna na yala karanga na tuma mina mali fintu koni sera ber koni kan konna ko ka no don ko bi ko eniye che marfatu ye ulu koni ma content o wale konna ulu be ka Bamako wala ta ka mali fintu koni segere ko o se fe mi ye mali armée koni ka convado ko ulu koni Bamako wala koni saba kon solo ko folo o kera mi ye Tombouctou ale ni ber koni fanfelay ko dugujugoromu o kon tara ka nyafi anga finitugula ka koni ma ko fetukunu mi ye dugujugoromu koni ataki ko tara ka nyafi anga finitugula ka ma gawo ale ni anefisi ni nyonche wa ko ataki sabana ko kera nampala ale ni bumatura koni ni nyonche wa mi koni anga finitugu ye ko ul kon sedaka eni Bamako wala nun koni kumbe wa ko mi octobre kalo kile nani ni Bamako wala kon nyongona tara ka nyasu matuguni nga ko o sera ko kumbe o kum kon la mi ye Bamako fanfela ko o sera ka ma chama kon neutraliser ani munu ga moblu ye ul kon do koni minela wa mi ye dirba ma koni ka nyamo ale koni ye amira ka fo ko mi ye mali fintigla ka ye ul kon mina continue ku ga barake wa mi ye ni Bamako wala kon ye ko tna ka sawbe kan bara nun kon najo wa ko ube min nini population ma fe o de ga fo bela jeli ki actifigi wa iga finitugu koni souteni wala sa ube se ka seba ya soro to ya mina ni kale konala nga awni ne anga je mi ye colonel major Suleiman Damele kale re ka korfo na be abega la fe enazana ka konna. Le Conseil de sécurité des Nations Unies, en réponse à la demande de retrait sans délai de l'amunissement formulé par le gouvernement de la transition du Mali le 16 juin 2023, a décidé par la résolution 2690-2023 de mettre fin au mandat de la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali à compter du 30 juin 2023. Le processus de retrait de l'amunissement, entamé depuis le 1er juillet 2023, se poursuit et prendra fin le 31 décembre 2023. Dans le cadre de ce retrait, le gouvernement de la transition, attaché à la souveraineté et à l'intégrité territoriale du Mali, a entamé le processus d'occupation des emprises jadis utilisé par l'amunissement. Ainsi, dans la première phase de ce processus, les forces armées maliennes ont occupé successivement les emprises de Ogosago, Ber, Gundam et Menaka. Ce processus d'occupation irréversible des terres maliennes qui s'inscrit dans le cadre de l'unité du Mali se poursuit et se poursuivra en dépit de l'opposition vaine de certains de ses fils égarés. C'est au cours de la mise en œuvre de la deuxième phase de ce processus d'occupation que les forces armées maliennes ont, ce mardi 3 octobre 2023, vivement repoussé 3 attaques des groupes terroristes contre nos unités. Une attaque à l'engin explosif improvisé entre Tombouctou et Ber, 2 attaques aux engins explosifs improvisés entre Gao et Anefis, et une autre attaque
entre Gomakroa et Nampala. Dans la même veine, des postes FAMA qui ont fait l'objet de réorganisation du dispositif afin de réduire la capacité de mobilité des groupes armés terroristes ont été pris pour cible pour des raisons de propagande sur les réseaux sociaux. Le chef d'état-major général des armées invite par conséquent les populations des zones concernées et l'ensemble de la population malienne à garder tout leur calme et les rassure que toutes les dispositions sont prises pour les protéger contre toute agression. Notre vaillante armée, vos dignes fils, se battront jusqu'au dernier souffle pour défendre l'intégrité de notre chère patrie qui est un et indivisible. Ces jeunes soldats qui ont tout abandonné pour se sacrifier pour nous, pour notre patrie, ont besoin de votre confiance, de votre soutien indéfectible afin de mener ce combat pour la paix et l'unité du Mali. Unis, nous vaincrons. Aïwa, o temene ka boye kibara wale mamlo wala kuluka odi ka fo ko ka miye edemi ko ko nyamugo ko ni fale ani directeur financier ko o gonte fura mena ke sawbi ka kurante ka babali kon dabla anga jamana kono ni Musa Mara koni e kuma kai Aïwa Musa Mara ale yele koni miye anga jamana premier ministre kore wa miye parti yele ma koni o kon nyamugo kondu Aïwa ale koni ngolele lo miye kuna fondiro do koni o ale kon wulla kata enyigal do kon te wala o plateau koni kan o gun kon na miye Musa Mara aka kuma kon na la yela ka fo ko miye kurante ke bambali mimbe anga jamana kono ni wakati na ko fura foi kon tala ko afura be miye anga jamana nyamugo ko afura be ulle kon bulu ko nulu kon sera ka deme kon do edami ko kurante ke bambali mimbe anga jamana kono ko obeda jine kon bisika dabla wa ko ubega baram ke ode ka foka mi edem nyamugo e kulu fale tuma chama ko mi gouvernement ko kanga milliard keme sabari kon di ko kami edem dialect ma fo sisa ko eni gouvernement yo o wari nun kon sala ko be sababu ka dogo kurante ka baballa wa ko gouvernement kanga mi kurampe ko ukanga do kon bola wala sa abse ka musa ka no mali to gamina population bela jelema ko sabla ko mo ko soro fe kon tikri ko suno ubega mi ke ka tuma chama ka edem kon nyamugo kon fale ko ogondina ke furai eni banay konna Aïwa kibara kunjala kibara wara mamlu ka dakuluka oli ka ira ka fo ko wari koni FOBA o kon bonedo anga jamana kono ni wakati konna Aïwa ko abedo ko kun fla bo nyon ko kon bo mi kinda ma do e ba magoya kana kana na ilfu droiti mo chama be ka ira ka fo ko FOBA kon be circulation konna oli ka ira ka fo ko anga su konna la ananga sani ga yoro la ko FOBA kon chare bale kon be no bayi warftini kundare ina fo keme fla keme nani ani wakere nu nyon la ka ira chanfe ko ulle kon kacha wa chama baya ira ka foka bela tene war kurai o be ka sawe ni sra kindo la ni war kurai re kon bo ay be gele ya chama kon nasima salwa sabla ma chama kon dalete e war kloro ko wasa ke FOBA ko koni ambal mam so do ya ira ka fo ali be barake mi dawda busula ay ira ka fo ko mi madoy onana war kura koni FOBA kon dale maka sani kale kuno fukata kemenani kon bonyo ko konna o sani nun ko fe ale chainta kale ale kon ya don orela ko warin koni FOBA o ale masika atigi wa warin flana ale kun ale koni ka jago fe kon tara kasoro amawarti mi kala ban koro fana sugue mado fana ida do ala ka ila kanya fo ko onyo kana wale kera ale fana la o unana sani koni ke ale kun keme woro kon sani ko ni wari kon bela jile kon ku FOBA ko sabla ale era kon te FOBA kon do sisa ale fere mi sura la soit ale be wari yira mo godo la walma ale be wari ko jila ka do na sura wari nyuma do walma ni wari kolon kon do o gun kon la ki chama kon la bela jile me ka wole wole bla anga autorité mo ko ba fere ke ni wale am na do anga jamana kono wale be se ka bantu ga me sabla ni yurugu wani sunyele ni bengane kanya fi efedikaloma FOBA contrôler manchi iba ye anga butiki bawri da kachaya nga miye mamun be nulu be wira de meka fedeke ate ulubulo wa achamana ulule koni be bi ajo koni kononala olo to be keleno ka wole wele blanga jamana nyamoka uka fedeke wala sa ni wala yembe seka jo FOBA kana na chali tumi anga jamana kono aiwa ambali maunini koni ku anga bindoki madoka da kuluka anu chiya ko kuluma jola akambe anga donki baru were keneka